Ziiri. Naamu. N teri denmisɛnninw aw ni su. A ka bakɔrɔba o de don. Bi an bɛ dɔgɔnɔw de fɛ yen. Aw ɲɛ bɛ guwa mun na kɔfɛ u b'a fɔ o de ma ko toguna. Nin guwa in a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dɔgɔnɔw bolo. Gan in a jɔlen don ni jɔsen 8 de ye. O jɔsen 8 in bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ yen dɔgɔnɔw bolo, wa kɔrɔw b'u la fana. Dugu maakɔrɔw ni dɔnnikɛlaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔrɔ walasa ka kuma dugu gɛlɛya kow kan. Bi ziiri in o bɛna boli ko an ka kɛ wagati bɛɛ la mɔgɔ ɲɔgɔn ye. An kana foyi kɛ ka dan sago ka dama tɛmɛ. Nin kɛra cɛnin dɔ ye. A bɔra Fana bakɔrɔ k'a bɛ taa diɲɛ kodɔn. Kungo jan dɔ la. A y'i tulomada. A ye mankan dɔ mɛn. A y'i tulomada ka ɲinini kɛ fo ka taa sɔrɔ kɔnɔnin dɔ de don. Komi kɔngɔ b'a la, a ye a ka manabɛlɛ bɔ. Awa, a ye kɔnɔnin bɔ n'o ye ka kɔnɔnin faa. A ye kɔnɔnin jeni. Kuma mun na a bɛ fɛ ka kɔnɔnin dun, a kɔnɔnata kumana a fɛ. Ni kɔnɔnin kun ma kule, ne kun tɛna a yɔrɔ ye, wa ne kun tɛna a faga. Nin b'a yira k'a fɔ ko jaa kuma bɛ se ka mɔgɔ se saya ma. O yɔrɔ la, a y'a layidu ta a yɛrɛ ye k'ale tɛna kuma tuguni fo k'ale segin a mansaw kɔrɔ. A ye sira minɛ ka taa fo ka n'a se musokulu dɔw ma. O musokulu ninnu kanto. N denkɛnin. Cɛnin ma kuma. Kelen ko, nin bɛ sɔrɔ Bobo de ye koyi. Awɔ, Bobo de don. Wa a tununnen bɛ sɔrɔ. An ka taa n'a ye, an bɛ taa di dugutigi ma. U ye cɛnin minɛ k'a banbu ka taa di dugutigi ma. Su kolen sa, dugutigi y'a kalifa a ka musoninncinin na. Su kolen dɔndɔn, musoninncinin kamalen nana bɔ musoninncinin ye. A nana dɔrɔn a y'i kari ka don so kɔnɔ. A ɲɛ su cɛnin kan dɔrɔn a ko k'a bɛ boli ka segin. O yɔrɔ, muso ko a ma, kana boli sa, kana boli. Nin ye Bobo de ye. Wa a tulo tɛ fɛn na yɛrɛ. Wa a yɛrɛ bɛ sunɔgɔ la yɛrɛ. Kana boli, na. Kanuɲɔgɔnma 2 ninnu y'u ka baro kɛ sa. Fo fajiri dugu jɛ wagati. Awa, kamalen nana sira ɲini, a taara. A selen sira ɲɛfɛ de, hakili jiginna k'ale ɲinana a ka marifa kɔ so kɔnɔ. A bolila ka segin. Ani boli nana dɔrɔn, a y'i kari ka don so kɔnɔna na ka marifa ta dɔrɔn.
marifa tacogo ma ɲɛ. Marifa binna duguma ka kunganba dɔ bɔ. Ko bum! Marifakisɛ jɛnsɛra. Marifakisɛ jɛnsɛlen, a taara mun sɔrɔ? A taara dugutigi ka lahiya seli saga belebele falen. A taara o de sɔrɔ k'o faga. Kojugu kɛra. Muso k'a ma, boli joona. N'i janyana, n bɛ kule ka bɛɛ wele. Ko bɛɛ ka na, ko bobokɛnin n'o ye cɛnin ye, k'a ye dugutigi ka lahiya faga. Cɛ bɔra dɔrɔn muso y'a bolo d'a kun na ka kule daminɛ. A ye ɲɛma, a ye bɔ. Bobokɛnin ye dugutigi ka sagajigi faga. A ye bɔ. Jama de nana sa ka na kɛ ka sokɔnɔna fa. Ka cɛnin minɛ k'a siri dewu ka taa bila masakɛ kɔrɔ. A ka jama kumakan lamɛnba ye. A bɛ faga sisan. A b'a kantigɛ sisan. Dugutigi ka nugɔnɔsi, dugutigi ka sagajigi seli in na. Sisan kɔni nin y'a bobokɛnin ko bannen de ye. Cɛnin ko a ye sabali. Masakɛ, e ka sabali. Kuma kelen pe bɛ ne fɛ ka fɔ. Na n'o y'o fɔ kuma mun na, n'a bɛ n faga, a n'an faga. Nka n bɛ min fɔ aw ye, ne tɛ tulogeren ye, ne tɛ bobo ye, wa ne tɛ mɔgɔ bolofɛn tiɲɛna fana ye. Kuma tɛ ka mɔgɔw ka bagan faga. Ne de bɔra an fa ni ba kɔrɔ ko n bɛ taa diɲɛ ko ɲɛɲini. O tagama kɔnɔna na sa, kungo kɔnɔ, kɔnɔnin dɔ de kulela. Ne de fana ye kɔnɔnin ɲini k'a kulekan yɔrɔ ɲini fo ka na kɔnɔnin ye. Ayiwa, komi kɔngɔ tun bɛ ne na, ne fana ye kɔnɔnin fa. Wale ye ne sɔn hakili la dɛ. Ko jaa adamaden kumakan bɛ se ka k'a sata ye. Ayiwa, kabini o don walasa ne fana ye n kale n ko n tɛna kuma tuguni fo ka n segin fa ni ba kɔrɔ. Jaa kumabaliya fana bɛ se ka mɔgɔ faga. A tɛ nin ye? N'o tɛ, ne m'i ka saga faga koyi. I ka musonin ncinin su fɛ kamalen de nana. U ye baro de kɛ, ka baro kɛ fo fajiri. Kamalen de nana bɔ ka ɲina a ka marifa kɔ. A hakili jiginnen a ka marifa la wagati mun na, ani boli de seginna ka na marifa tacogo ma ɲɛ. Marifa tilala la ka kungan bɔ. O kungan in, o de filɛ nin ye ka taa i ka saga faga. Ayiwa, komi bɛɛ ye ne kɛ bobo ye ani tulogeren ye, u nana bɛn a la. I ka musonin ncinin ko kamalen ka boli k'a bɛ bɛɛ wele k'a fɔ ko ne bobokɛnin ko ne nɔ don. Ayiwa sa, a filɛ nin ye, na ne ka kan ni fagali ye walima na man kan ni fagali ye, a filɛ n'aw kɔrɔ dɛ. Nka n bɛ mun kɔni fɔ aw ye, kuma man ɲi. Sabula a bɛ se ka maa se fagali yɛrɛ ma. Mɛ f'an k'a dɔn k'a fɔ ko kumabaliya fana man ɲi dɛ.
N ye ziiri ta yɔrɔ min n y'a bila yen.